Seko ale ni donc o nasiraw fɛ denaliba min ni o ye ɲɛnajɛ belebeleba ye ni ale baaraw bɛ fɛn min kɔni Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ni wagati kofɔlenw na ni a n'olu la kunun ko an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni jɛkulu o bɔra AES tɔgɔya la ka ye nin kɛnɛ kan ani anw ka jamana kɔnɔna na Mali yɛrɛ kɔnɔ fɛn min kɔni an ka dugu 19 ɲana bɔɲɔ ko olu fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in dayɛlɛni na min ka kɛnɛ an ka ministre ɲɛmaa général Abdoulaye Maiga ale ka yamaruyaw ye. Maliyɛn minnu bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ni ka taa jamana kɔ kan ni an ko o ma ko tungarankew gɛlɛyaba mun bɛ u sɔrɔ tunga sira fɛ ni o bɛ kɛ rapatriement ye an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko maliyɛn 150 ɲana bɔɲɔ ko olu de bɔra fɛn min kɔni Algérie ale ni Tunisie ka u lasegin ka na u faso kɔnɔna na ka kɛ ni rapatrieli sira ye an b'a fɔ ko o bisimilala an ka ministre fɛnɛ min tɔgɔ ye Musa Hag Atayɛra an bɛna o kɔnɔ kumaw da kulo kan ka kɛ ni farafinna kelenya dɔlanciba ye an ka samata sɛgɛw ye Mali jɔnjɔn belebeleba sɔrɔ Maroko faba kɔnɔna na ni o ye Casablanca ye min bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la ka di u ma an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye an ka samata sɛgɛw ka jalasiriba ni o ye Yves Bissouma ye ale ye ɲɛfɔli kɛ bɛn ani kelenya ko bunakun kan. Bi juma ye décembre kalo tile 19 san 2025 a y'aw bisimila ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kan ka kɛ ni kununko alamisa ni o kun bɛ bɛn décembre kalo tile 18 san 2025 Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ni o ye an ka jamana kɔrɔyan fahan dugu dɔ ye an b'a fɔ ko fɛn min kɔni Seko ale ni dɔnko nasiraw fɛ ko ɲɛnajɛ belebeleba o nun donna yen nɔ kununko ka kɛ ni an ka ministre ɲɛmaa ale ka yamaruya ye ni ale yɛrɛ kun bɛ o kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko ni binale min bɛna ta décembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 na min ni fɛn min kɔni ye diɲɛ seleke naani maaw bɛna ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan nka o hukumu kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu wulila AES tɔgɔya la ni olu kun bɛ a baaraw nun donni kɛnɛ kan fo ka taa se anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na dugu 19 ɲana bɔɲɔ ko olu de kun bɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko o ɲɛnajɛw senfɛ min diyara maaw ye kosɛbɛ o de ye fɛn min kɔni ye dɔnkɛlaw bɔra ka dɔn sen kɛ ni o ye dɔnkɛla 333 ɲana bɔɲɔ ko ye an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu ale sigi kan o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a fɔ ko an ka maaɲuman 333 ɲana bɔɲɔ ko olu kɔni dayɔrɔ don ni an ko o ma ko nanzarakan na ko la cité des 333 saints an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko o ko taara ka o diya maaw ye k'a yira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko fɛn min kɔni ye an ka ministre ɲɛmaa ni o ye général Abdoulaye Maiga ye ale yɛrɛ fɛnɛ kun ni fɛn min kɔni ye AES délégation ni o ye jɛkulu ye AES tɔgɔya la fo ka taa se an ka dugu 19 o maaw kun bɛ a kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko nin baara ninnu nun donli ɲɛnajɛw taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ la min ni ɲɛdakura taara ka di o yɔrɔw ma ni o dɔw bɛ tali kɛ so belebeleba la ni o tɔgɔ talen don ka o da Ali Fariga Ture ale la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana ɲɛmaaw ko wulikajɔ belebele ko o na kɛ olu ta ye walasa fɛn min kɔni ye tagani ka segin baara mun bɛ kɛ diɲɛ seleke naani jamana maaw fɛ ka na u ɲɛ da anw ka fɛn min kɔni ye laadala yɔrɔbaw la ni an ko o ma ko tourisme fo ka taa se lakana kuntagalajan o sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ u kan di ka wulikajɔ belebele kɛ walasa fɛn min kɔni ye an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ kɛ jamana kɔ kan ni o ye an ka tungarankew ye olu ka lakana o sabatili o bunakun kan o hukumu kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko arabadon fɛn min kɔni ye maliyɛn 150 ɲɔgɔnna bɔɲɔ ko olu de kɔni laseginna ka na u faso kɔnɔna na ni an b'a fɔ o ma nanzarakan na ko rapatriement ni u bɔra dugu la ni o bɛ tali kɛ Algérie fo ka taa se Tunisie o ma k'a yira k'a fɔ ko u nana fɛn min kɔni ye pankuru sira kɛrɛnkɛrɛnnen o fɛ ni u bisimilala an ka ministre fɛ min tɔgɔ Musa Haga Atayɛra an b'a yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko u seginni min filɛ nin ka na u faso kɔnɔna na k'u k'a yira k'a fɔ ko nin ye sira kura ye o bɛna mun taama mɛn k'a fɔ ko a ma kɛ ni degun ye ni an b'a fɔ o ma ko échec o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni an ka tungarankew ka jabalaba kɔnɔna ye ni o ye la cité des migrants ye an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɔgɔtɔrɔ jolenw olu taara 150 minnu ni u seginna ka na u faso kɔnɔna na ka dɔgɔtɔrɔ jolenw ta k'a bila u kunna ka lajɛli kɛ u la ka fɛsɛfɛsɛli ni sɛgɛsɛgɛli kɛ u kan walasa fɛn min kɔni ye u seginni ka don u ka fɛn min kɔni ye dugudenw olu t'u la o na se ka nɔgɔya cogoya min na ka kɛ tilennenya jɛlenya ale ni kɛnɛya ani lakana o kɔnɔna na o sɔrɔla kunnafoniya la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
tile fila ka kɔn yanni farafinna keleya dolanciba min an ko o ma ko Coupe d'Afrique des Nations ale baaraw kan ka taa ɲina Marokukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko o baaraw nun doli ɲɛbila min bɛ yen nɔ ni Mali sen bɛ o dalancɛ in na ɲina san kɔnɔna na ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka samatasɛgɛw u kɔni sera Maroku ni wagati kofɔlen na o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko an ka ɲɛma minnu bɛ yen kofɔlen na ko u kɔni wulikajɔ kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ko o bunakun kan ni o ye Abdulu Kasima Ibrahim Fɔnba ye ale kɔni ye an ka Mali jɔnjɔn ni o ye an ka drapeau couleur 3 ye ka o ta ko o di an ka samatasɛgɛw ma ka yira k'a fɔ ko drapeau min ni o bɛ ka di u ma ni o ye Mali jɔnjɔn ye k'u ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka taa kulonkɛ de la nka k'a fɔ ko kulonkɛ sɛbɛlama o de don ka yira k'a fɔ ko u bɛ ka taa ɲanda min kɛnɛ kan ko Mali de bɛ u bolo ni u kan ka Mali ni ka ale kun ma bɔ o ɲanda kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u ka fara ɲɔgɔn kan ka ni ka hakilina ɲumanw ta ale ni u seko ale ni u damayira ka o bɛɛ lajɛlen kɛ an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko an ka samatasɛgɛw ka jalasiriba ni o ye kapitɛni Yves Bissouma ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko olu ka wulikajɔ ani hakilina jolen min bɛ olu bolo ko o de ye ka se ka Mali ni ka a lafasa cogoya min na ni ka Mali ale kuma bɔ o hukumu kɔnɔna na hali bi an b'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ye samatasɛgɛw ka jalasiriba ye ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɛmɛ belebele ye min kan ka bɔ jamana kɔnɔdenw olu yɔrɔ la k'a ɲɛsin u ma ko o nafa o ka bon kosɛbɛ walasa fɛn min kɔni olu yɛrɛ bɛ se ka hakilina ta hakilina min ni o ye anw fɛ yan nɔ ni wagati kofɔlen na hali bi ni an b'a fɔ o ma ko Mali ye jɛkulu kelen kunkilenna kelen ale ni hakilina kelen un peuple un but une fois walasa o waleya min ni o kuma bɛ fɔ o ka se ka lawaleya ka kɛ ni fɛn min kɔni sebaya sɔrɔli ye an ka ta samatasɛgɛw fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye jɔnjɔn belebeleba ye ni o ye coupe ye ka segin ka na ni a ye anw ka faso kɔnɔna na ni o kɛn bɛ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen kunna sumuni ye ni o dolanci baaraw kan ka kɛ fɛn min kɔni janvier kalo tile 18 san 2026 o kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin ɲɛnajɛ baaraw taara ka o kɛ FEMA foot ɲɛmaw olu fɛ olu ka yamaruya kɔnɔna na fo ka taa se Mali ka lasigiden min bɛ Maroku kɔnɔna na o yɛrɛ fɛnɛ na ni o y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra fɛn min kɔni fara ɲɔgɔn kan ba ye jamana ale ni a ka dolancilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla o kunnafoniya ka ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛna an da don fɛn min kɔni wagati ko nasiraw la ka ɲɛfɔli kɛ k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ka kɛ ni dɔgɔkun nataw olu ye an b'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko fɛn min kɔni fonɛnɛ ye ale bɛ ka i tɛntɛn ka se walasa an yɛrɛ k'a fɔ ko fonɛnɛ yɛrɛ ale donna o kama ka yira k'a fɔ ko faba kɔnɔna na Bamako yan nɔ ko su mana ko fɛn min kɔni sumaya ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ ni nɛnɛ kɔni o bɛna taa i jɔ fɛn min kɔni 16 fo ka taa se 20 ɲɔgɔn na o degere ma k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tileganfɛlaw fɛ funteni ale fanga degere o bɛna taa 33 ka taa bila 35 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la an b'a yira k'a fɔ ko sɔgɔmadaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bugunjalan caman ye ko o na da yɔrɔw la o hukumu kɔnɔna na Sikasokaw olu fɛ yen nɔ yen na nɛma kosɛbɛ ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye funteni degere o bɛna taa i jɔ 32 ka taa bila 34 na Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni funteni ale fanga na bonya yen kosɛbɛ ni o bɛna taa i jɔ fɛn min kɔni ye tile funteni 38 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fiɲɛ jalanyenba ye ko o yɛrɛ fɛnɛ na ci yen yɔrɔ kofɔlen na ni min dan sigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tam Tam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko o sɔgɔlen to an na ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an bɛ bɔ kuma na ni an ka dɔnkokɛlaba dɔ ka kuma ye ni o ye Amadu Ampateba ye ni ale y'a yira k'a fɔ ko tapi kɔni ka cɛɲa o bɛ fɛn min kɔni ye a ɲɛgɛn na ko nka ko n'a kɛra jɛman yɛrɛ dɔrɔn ye ko a na surunya fɛn min kɔni kasangila ka tɛmɛ fɛn cɛ ɲuman kan an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalamu